kuma man ni ma kuma we abito filila ni mu cey kunu ne misri wele tuma mina fitri abene no moyan fanfe lanzra sali ayo sali ablazi yere ko fa mi fagali fikeni mo shite misri la min kan fitri ni safu ne nana fitri wele la mbere tar la nana sigin soro no moyan fanfe agune be ne joro yere la mais ala ko mandala blaka kuma fe ne misri wele ti seli jowati ni mo kelen de dunache kadaka kabin ni chenye dumna dusku maso ay hal du ci takli seli wo seli mo be ami sirembe o tigi de sama ka dunache bo ala yake fajrina parce que kunu fidrini safu ablazim wo sali me chenye wo sali fajrila dini ablaziz du wati chama be ke kelen misri ko mais bi fajiri sunyale farfaga don na nina foni tunti nyini kana misir mais labana salatu khairun nawmi fora mingi ngi basura ni saljita ka kuni kana sisa ni na se kanga akal fajiri sali mboranga so dafe kasira tadron globe mu mangana nyemungila bifa oni kunkorta ka nyefla la jedro ne nyembe chefla be nyumas ni yere bulongo bandi mu mana mo na to bu blal ala ya do ni seruma bu ataki cinjeni yere la ni srambe kana ta fe fajiri kan jef donc ni nu mambulo sire ka gere ko la mbe kana don don ni srambe kana ne sunya dula ka toto ni metri bidru ni kunai kuma kule kan do bora dikon fanfi ko mu me asna ka aya bla yorom na kawuli ki jodron o benani ne sera ne fana ya fledi ka alasa net a fana ya ne lajen aya do ko ne ale do ne ado mingi ne telia ka bako abe nyono abe ndo mado donc ne telia ka bako ngumbe ani mi me nyona ngumbo segere a wulila yere ay mi agrisa wula yananga donga fa blazidu maintenant yi kunda misiri de ka ne fana ye kule kan bo ngo awte boga na ngo che banana ani basibe ka do misiri kono aina bo ablazire do ke bulla ka bola madu ko suma ko munde do ngo ni che so sansa asra chamandra ngo che ta to feni madu ko ka beta ngo ayingi kana tan no ita to femi babu ne ayi ka ba ne ado andodu abisalia udon anga fere kenye ambula dro bana bato impina ne sembro abine minge sa ngulo kerata minge ne anyeda ido nuko ne ado ablazilo ne ngo madu ngonna kana ta yusi kana gosi ngonna ablazilo ngonna ablazilo misirko no mo be bolla ka ya anya tata andona na mo be ko ambe katana ne go madu magi hagilisi ki chengo ne ado me go tamasire nufo ayre yikuna do ko awo ko odu ani metri jam ko fe fota da tu ko shona aisha da ke fu asido tu da matigara la suna nata ka bone se ga do ni ma yo ko du mais mieux ni baraka yebse ga to fanya bo mo ko ka to e musa gindo nere ya nga donga fo ka to e musa gindo ko kera biye menena be nyonga ma dele ka to do ma diga jamu abe wotoro ngon ma do abe wotoro buli be kata kata ni fe aba ke mu kam magasin dan ndula ya be ba do magasin mu fe dala tawo be de ba do mi yere ay mi fa ba do donc si ça ay troisième welo la wa anya fere problème zero amba fe au kana jona rapidement yani kile ka korota atika yoro janyana nga donendu ulu kama ko angana ka tara ini yere atarana yere do atamana ka tayin sisa o au fana mulita kata troisième na ngwa ngo yala ngo abimi ngo ko atsega iran bo doge kwa mako kumala kai munde faunyana ka ko alman bitoka le critique ko bitoka le critique ko ale gurjigani polisi wo min fanyana o yeninde ni version fo me fo nam nimbo mesira wera ni ko ni o ta polisi wo de la bulugo ko akoka alman ba le critique ablaziz yere dunga ko ba kete yanti funi ablaziz tara misri funi usmare tara tamana wal manna déplacer ka ta misri wera dai
ko in kɔni kɛra nin cogo de la an bɔra o polisiso de la ka ɲɛsin sisan ka taa fɛngɛ la dɔgɔtɔrɔso la k'an bɛ taga ka taa ko tɔw ɲɛɲini an sera yen dɔrɔn u ye n signalé k'a fɔ ko ka nin bin na mais aw taalen polisiso la est-ce que aw ni cɛ in yɛrɛ polisi sɔnna n'a ka ɲɔgɔn ye? Bon polisiw ma sɔn an n'a ka ɲɔgɔn ne k'u ma ko hali ni an bɛɛ ma ye ne ye mɔgɔ fila y'u la n ko nin ye n ka alimami ye n'o ye Jire Bakari Jire n ko nin ye n ka alimami ye nin y'a dɔgɔkɛ ye a y'a to olu fila ka cɛ in ye sinon ne kɔni y'a ye ne y'ala sa ne b'a dɔn mɔgɔ min don ninnu de ma o denganiya tɛ ninnu na fɔlɔ a y'a to ninnu k'a ye polisiw ko non k'an ka taga k'an bɛ tila k'a ye an fana an ma kuma ko caman k'o la tuguni an bɔra k'an ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso la an bɛ se a bɛ fatu. nka ye nin baara in kɛ waati min e ye danganiya sɔrɔ a kelen kun don ou bien mɔgɔ wɛrɛ tun b'a sen fɛ? ani mɔgɔ si kɔni ma ɲɔgɔn sɔrɔ Abdulaziz la kelen pe yen ne o denganiya bɛ n bolo parce que ne y'u ye à distance a kelen pe de sera ma a y'a fɔlɔla ka gosi ni ntola de ye ntolanin dɔ u b'a fɔ ko kadɔ ntolanin a y'o de kɛ ka gosi a kunna min ka bin o binnen min kɛ san de a ye mun de bɔ n'a ye a donya a b'a bɔ yan k'a don yan k'a bɔ yan k'a don yan sa a cɛ ka jugu. an ye joli kɛra la. bon n tɛ se k'a compter mais mɔgɔ minnu farala kan k'a ye olu ye misaliya min di k'a bɛ den muru a bɛ se muru ɲanda 10 ma ne yɛrɛ bɛ o kɔni sera a b'o sɔrɔ parce que n ma compter nɔfɛ mais ne bolo ta ka sigi ne yɛrɛ ɲɛbo la o kuntala janyana kosɛbɛ yanni ne ka s'u ma min tun bɛ ne n'u cɛ a ka jan kosɛbɛ mais o bɛɛ la a bɛ k'a k'a la ne bɛ ka na ne bolo u bɛ ka ɲɔgɔn kɛtan ta k'a kɛ ni ne sera yen sisan u bɛ ɲɔgɔn bila. i yɛrɛ ma miiri a la min yɛrɛ ne ma miiri a baara in kɔ a bila parce que o heure in b'a sɔrɔ ale donna ne tun bɛ retard la. ani sisan cɛ est-ce que a tɔgɔ a sera ka cɛ in yɛrɛ ya? Bon an ma cɛ in ye mais u bɛ ka photo de fili mɔgɔw ma